bɛ tigɛ fa kun a bɛ tarawele a bɛna yɛrɛ ka fɔli kan tarawele Bamana kurale ne bana Ni kurale ni boli boya kurale ne bana Hey hey ni kurale ni siya boya kurale ni Ni ma kurale ne bana boya kurale Mani mare vanilo, mi bella coralino. Mala coralinde, bana coralinde. Come coralin bojane, bana coralin bojane.
Nangi jamu nove, nangi fazia dona camaraderie nova. La gente ula. Grambi, a fond blowing ni cɛbakɔrɔ la ɲaji tɛ bɔ gansan a ye ne ba fasa da n k'a bɛ mun fɛ a ko mun na fɛn fɛn k'a ye ko ba ko don k'a tɛ foyi fɛ fo ni ye mun k'a ye ne ye baki di nin ma 2,500,000 n ye n ba jansa sanu garamo 8 sisan ne de ye jinɛtigi ye ne bɛ n ba de bolo ne ba ye san 100 ni san 20 ne bɛ n ba de bolo Lasi. Kamera barikada. Kata dulu di bumbu kono. Lazina kamera. Henne babo jemano yenga ngabara baraka fuza barabaliya ye. Ne ma jojo siye jemani na doga baliya ko. Lazina kamera nizo abareke baye. Kariya dinge, diga Musa dinge. Musa ni bala dinge, bala masa bala magtunu. Imana dinge ni ya majma ko lanko yi bako. Kariya dinge. O godan na ngate medro kariya elomina bimadela. Lazina ni bayi bulolo mina ugadi driba blo ya duno sabu dingane mani mara bala be ko chamaye niya drogi gallo ni ngalo ye sai korobole lazina sabu ni drogi gallo ni ngalo ye sai korobole ne bi fasi ya foi don ma ne memira sigi kamera didela sikoro ngai la kamera didela namo Garambe, sanu garama 8 filɛ an bɛ ka dabila ma fɔ
Nambe. Mba tɔgɔma fila bi yan. Muso dɔ sigilen don. Vaccine de b'a kan na misɔrɔ b'a kunna ni vaccine tɛ couleur kelen ye. O ye Kadiya ye. K'i a to a ka bɔ ka na n b'a sɔn. Politiki dɔ bɛ yan, body détente don, Kadiya don, ka bɔ ka na. Bon, pour que u ka da tɔ bɛɛ la, saya bɛ kɛ yan, a tɛ mɛn. Cɛ saya don, a ma a tigi dalen bɛ saya banna a tɛ wuli. Mɔgɔ ɲinaman don o kan, kɔni fɔ. A yɛrɛ sanu ye sisan. Jinɛko ni mako tɛ kelen, Ablaye bɛ fɛ ka juru ci ka suma Kariya den ani Musa den. Yɛrɛ yira da ye san 3 n'a tɛmɛn'o kan a tɔ da ka ɲi. An ni Lasi taara janto kɛ Abidjan san ni voiture ni wari min bɔra a kɛra mɔgɔ ɲɛ a kɛra Ala ɲɛna. Jinɛko ni mako tɛ kelen dɛ. Ablaye juru fɔ i da sɔgɔ. Dan ne bɛrɛ jamana wala la sini so. Ne mana ka jamana wala ne bɛrɛ ka jamana nu wala la sini kamara na ka jinɛ juru dɔn bi fana ni. Imagina con el moco con manga. Y ana que plana una maiche ni su. Namo. Me mrache ni su. Namo. Tane. Las nene una cosa li ku ku. La ni su. Namo. Kariya wurole furno blala mandin wasrune. Ka dauda bugu jando ga dalila. Ka disgi ba kroba bulla te mollo bugo kroba kula ne so. Bunga manna ngama stragala ku sumuna bunda den. Sama kele ba ni ke ma juruma den. Bazolo ne la zero boyro be ko yidon mo. Namo. Ramina don't know no friend wanga bokono. Sarane tribo kono ga lamine ne kono kuma ga tumani doge. Riza gro ga wule gamrola. Imadu no ga manga imadu no ga ga kamara tri. Divi ko di no. La zene kamara ni solo. Kebra da dos magare. Kababurari gawari jinam wazro dang israbro. Kabari muro jadi ya kene makumai oye chinga kene ga kuma na mafofini wale abal Lasi ala kulubala dono anya fo station fofana kono aya betige mine asira direga doma ayo tige mine ko mako jobala itirege mbesa me ka sata do mso kodila na dem so sigire be abalo ala kulubala kerati nega karane talinda ga sorola usabu ibe abe kuma to mso tra kono ma flana ablo dondo nede songla ka tani lasima ako jobala ki sigire me to soko ki sigire na somoko ko toro be isoro ko nete warti mare me sabu do dima
a bilo fana kɛra ala ɲɛna a ye sɛbɛnni fila dilan ka di ne ma ko n ka kelen ta kalo tile 15 tile 15 ka kelen ta ni min ɲɛna ko n ko tun lo ne sera sɛbɛnni ɲɛ tellement que n ye jama dɔ sɔrɔ sisan n nana fɔ a ye ko lasi sɛbɛnni filɛ ne se ka kelen bila ka kelen to a y'a kɛ yɛlɛ ma mɛ hali bi ala kulo b'ala hali bi sisan sɛbɛnni ko in o bɛ cogo min na ne de b'o dɔn ni ne ma lasi jansa n bɛ kɛ fitiriwale ye k'an wele ka sigiyɔrɔ diya siɲɛ 2 ko donso kan ka kɛ jubala kɔnɛ ye maa caman t'a dɔn ye ni sɔn tiɲɛna de o b'a dɔn animateur ma gɛlɛn dɛ mɛ i tɛ technicien gɛrɛ dɔn f'i ka kɛ donso ka ɲɛnajɛ la min bɛ dan Maroc jelikɛ jaabi sa tellement bɛ sɛgɛn kɛ depuis 14 heures an bɛ kɛnɛ kan yan nka min y'o dɔn ka sigiyɔrɔ di ne ma lasi kamara sigiyɔrɔ sigiyɔrɔma 2 ko min jansa bi ka 400 d'i ma ne yɛrɛ denkɛ fasa a jansa don ne bɔra kuma la jinɛ Ablaye hali bi Jina ka ci don muso 2 mun fɔra k'u bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ dɔ bɛ k'a fɔ k'u kana dɔ tɛ ka k'u kana komi ko Fatumata b'u kɛrɛfɛ k'u kana u n'u ka sababu min na ko dunan 2 nana bayɔrɔ ka so dɔ nana dɔ sɔrɔ Ivoirien don k'u ka n'u présenter u ka sababu ka d'u ma sɛbɛnden su in na u k'u présenter bayɔrɔ la u ka sɛbɛnden ka d'u ma su in na Jina ko k'a b'o kɛ dunan 2 don muso 2 bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ dɔ ko k'u kana dɔ ko k'u kana na ko Fatumata tɔgɔ dɔ b'u kɛrɛfɛ a nana a nalen filɛ e furulen la ni tun filɛ ka ne ka cɛ bin dɔn bɛɛ bɛ bodi la dɛ bodi b'a la dɛ bodi b'a la a tɛ ne de jɔ bala bodi t'a la a to ten a faamunen don ko bodi b'a la wa a b'a la a ye taa fɔ jinɛ tɛ si kama kala joli kɛra bɛɛ tɛ sɛbɛn filɛ aw 2 bɛ nali filɛ nin ko Fatumata yɛrɛ filɛ nin Fatumata a 2 tɛ nin ne ti dɔn de bana nama deli k'i ye ko Simbo dɔ bɛ kɛnɛ kan bɔrɔ 2 b'a bolo mais a la fitinin fɛn dɔ b'a kɔnɔ Simbo ka nin présenter Jinɛ ko k'a b'a sababu f'a ye a ka ca Ala fɛ a ka laɲini o bɛ sabati bɔrɔ 2 b'a bolo mais a la fitinin ka sababu b'o de kɔnɔ a kana Jinɛ ko k'a b'a lafiya san Jinɛ ko ni maa ko tɛ kelen Samaru su den de Yasa den de Balikisa den Mayisi fi Jinɛ t'i lasi a barika i da sɔrɔ a kana ya bila ye Jamani su lasi ka jinɛtigi ya nkalon t'a la a ye cɛ min fɔ ne de don mais kusi min filɛ lasi bolo nin i bɛ jinɛtigi sigi 100 mɔgɔ t'a dɔn mais yɔrɔ sigilen don yɔrɔ b'a dɔn a ye ne de fɔ ne de sigilen don kɛrɛfɛ ne tun bɛ k'a lajɛ hali bi n'o y'a sɔrɔ a ko bɛ cogo min na nkalon t'a la k'a dan sɔrɔ k'a ka nin ko an ka taa hali bi Simbo ni ka sɛbɛnden bɔrɔ fitinin kɔnɔ i b'a ɲɛfɔ i da sɔgɔ i ni ko i ka ɲɛfɔ ye i ni ko si moyen ngai mawro do ko men ulala dugu 7 yiri ani dugu 7 tɔgɔ o sɛbɛn papiye kan o yiri ko ka fana ba tɔgɔ sɛbɛn la ko y'a mago ɲalen diɲɛ kɔnɔ i y'a mɛn i da sɔgɔ ni ko
Iliko. Ya pareka boy la ko mano bale man ma ko de bi de bro la sidi wala di entane enga jale mo bi mo ko nya bi muna de grani ni muna de ni ka foli ni la grani be ba ngani bara aya to la sidi la sidi sigi ya grani sigi la sidi bi ma de la ko ti ga lo mo de mo ni Kuzene ne to ma ngani ngamani ulare Trauri Kafuli ni krane mai mate ngani bara Mahasani mo bane jamani ulala jo hamani dagala bro ala fa mani ala dana makula Amari mangani kamanga madunu ngamamuru samare karmuni zo Lazim ngani nana dula bomma mangoni bolai gajanoni numo ni la puli ni la barinya puli ni la puli ni la zinja puli ni la puli ni la ronya puli ni la puli ni la deriya puli kana negra mo kan mon ferola ngodale yalo mo negra trende de bangai mazangi ko wala Lazim mangani ngamesala kariya le bamba kiliso o kilisa mele karaba bende Tina Wakre dele made wala lazina kamera ne suru Seringa ila bomba me so sala be mo